Bisimila hôtel Lafia la Nico hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari ye mai kalo tile 17 san 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo Falaye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn san kɔni bɛ ka Bamakɔ fusufusu dɔrɔn a tɛ ka se ka kɛ sanba ye fiɲɛ bɛ don a kɔrɔ a bɛ tiɲɛ an bɛ dugawu kɛ ni ye samiya ye Ala ka timɛ ko ɲuman dɔn a donko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ministri min bɛ n'o bɛ an ka jamana diinɛ ni bato ni laadakɔrɔw ko kunna Falaye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye saliba kalo ye n'u b'a fɔ arabukan na ko Zul Ija k'u y'a ɲini kununko sibiri kalo tile 16 k'u ɲɛma da kalo ka Falaye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ma kalo ye ko b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Zul Ija kalo ye n'o ye seliba kalo ye ko a bɛ daminɛ an fɛ yan ntɛnɛndon sini n'o ye kalo tile 18 ye okumu kɔnɔna na sa ministre ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko saliba ko o ye araba ye mai kalo tile 27 Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ nin ye ministre ka bataki ye k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko seliba araba nata o kunɲɔgɔn don o tɛ Ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ a ko kɔni ma an bɛ fulaw feere k'u don saga la ɲinan o a kɔni o jɛlen don dɛ n'a ka saga ti feere an b'a yɛrɛ feere k'a kɛ saga ye Falaye n bɛnkɛw don dɛ kulu fana fara kan an bɛ se ka Madu Kulubali kɔni feere komi ale bɛ yan kuma bɛɛ n'o tɛ Bakari sɔrɔ man di dɛ an bɛ Madu feere
u ka pɛtipɛti ni minnu bɛna ka taa ekɔli la an b'olu fana fara u kan jaralakaw bɛ san n ko kunu esari ni ekipu bɛ ka jouer ko FC Jara n ko esari ye baara sɔrɔ n ko ni maa ninnu donna nin fana na wa aya Falaye i b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana an ye degun sɔrɔlen hakilimaw olu y'a to ji ɲɛma ka jɔ sabula ni ji duruntulen don a fɛn bɛɛ t'i ye n bɛ foli ta bi Falaye ka ɲɛsin gɛrɛnkɛrɛnkɛrɛnnen ma avocat kɔrɔ cɛkɔrɔbaw olu ka gɛrɛ n b'u fo k'u waleɲuman dɔn Falaye olu bɛ an bilasira kuma caman u bɛ ladilikan caman fɔ an ye wa u b'an dɛmɛ fana kuma caman ani u ɲɔgɔnna caman Mali kɔnɔ minnu bɛ an bilasira yaasa baara in bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min n bɛ avocat magistrat cɛkɔrɔba n b'u fo kosɛbɛ an ye baro kɛ bi fo heure 2 ɲɔgɔn ko u yɛrɛ ka kuma ko n ka to k'a fɔ ko avocat cɛkɔrɔba minnu ni ne bɛ ɲɔgɔn dɔn ko sabula k'u ka ca ko gɛrɛn dɔ fana bɛ sigi yɔrɔ tɔgɔ di Amdalaye k'o fana bɛ yen anw da in yɔrɔ ko n ka n'o fɔ maa ye n tɛ k'u ka groupe ye 2 ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo Falaye n y'a f'i ɲɛna cogo min avril kalo tile 25 waleya min ye Mali sɔrɔ a bɛ ka kɛ surukubo ye n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ka taa fɛ su ani tile Falaye jateminɛlikɛlaw ni kokɔlɔsilaw caman y'a jira k'a fɔ waleya in mana kunfɛ Falaye maa minnu bɛ kɛlɛko ɲɛdɔn minnu bɛ kɛlɛ baaraw kɛ u y'a jira k'a fɔ ko bingali min taara ka ɲɛsin Mali ma ko a labɛnna fo labɛncogo cɛɲumanba fɛɛrɛw sigira sen kan waleyaw jateminɛna kow bɛɛ lajɛlen taara ka lajɛ fitinin ni belebeleba a bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan ka kɛ sabati ye cogo min ko wa k'a bɛ maa hakili jigin Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Laurent Gbagbo gɛnna ka bɔ fanga la cogo min ko a n'o bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye wolofaw ka maa falen dɔ bɛ yen ale ye jateminɛ min kɛ ale ko min ye Mali ye Falaye ko ni maa min b'a fɛ k'a dɔn ko Mali sɔrɔdasiw ye cɛ ye k'u labɛnnen don ka ɲɛ minɛnw b'u bolo u ka se an'u ka dugukolo k'u b'a dɔn k'i ka Mali dugukolo jateminɛ Mali 1,000,000 ale ni 241 kilomɛtiri an b'o de ka Falaye n'i y'o jateminɛ ko min ye Mali ye ale yɛrɛ bɛ dugu min na n'o ye Senegali ye Falaye ko Mali ka bon n'o ye siɲɛ 6 Mali k'a ka bon ni Senegali ye siɲɛ 6 a ka bon ni Côte d'Ivoire ye siɲɛ 4 a ka bon ni Laginɛ Conakry ye siɲɛ 5 min ye Gambie ye a ka bon n'o ye siɲɛ 109 nansara jamanaw ko n'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u ti Mali kelen bɔ dugukolo ta fanfɛla la ko maa minnu sera ka nin wulikajɔ belebele maa 12 ka wuli ka na i jɔ ka olu kunbɛn bingali ka kɛ jamana yɔrɔ 4 na jamana bolofara 4 kɔnɔna na yɔrɔ 9 na ka tila k'a fɔ ko u bɔr'o la ko o ko lawula ko min kama ko ma se ka sɔrɔ ko b'a to mɔgɔ bɛ faamuyali kɛ Faransi jamanakuntigi a kɛlen ka min ye Georges Malboro sɔrɔ Libankaw fɛ yen k'a ye kuma min f'o ye ko mɔgɔ b'a faamu o la Macron ye jɔngala fɔ k'a jira k'a fɔ ko waleya min bɛ yen ni a fɔra o kunnafonidila in fɛ k'o ye tiɲɛ ye RFI yɛrɛ ka kunnafonidila wɛrɛ fana tila ka ji ta ka da o sɛnɛ kelen na tuguni ko waleya in kun kɛ kun ye k'a simi yɛrɛ de furan ka bɔ yen pewu ka na ni maaw ye maa minnu ni Faransi bɛ se k'a sago n'a dungo sɔrɔ o la ko wa k'o kelen de kɛra Côte d'Ivoire kaw fana fɛ yen han Côte d'Ivoire ta kabi san 2002 ni mugu cira Faransi sɔrɔdasiw dagayɔrɔ dɔ la n'o taara ka da Gbagbo nɔfɛ maaw la fo ka taa se Gbagbo binni ma Faransi ma kɛlɛ dabila fo ka taa Alassane sigi fanga la u y'a jira sa k'a fɔ ko ni Mali kan ka waso bi kan ka waso n'a ka wolomasiri tabaw ye kan ka waso n'a ka cɛdenw ye u ka wuli ka jɔ u ka baara kɛcogo u ka kɛlɛ faamu cogo ko hali n'i y'a jateminɛ u y'u sama ka bɔ Kidali cogo min n'u bɛ ka Kidali minɛ cogo min na nin waati in na k'a kan ka maa sɔn hakili la Falaye ko k'olu ti yan ko nka k'olu ɲɛ bɛ min na ko min ye armée ye a bɛ ka fɛɛrɛ min sigi a na kanw sigi don nataw la ka Kidali lamini Kidali kɔnɔna kɔni u tɛna n'o sɔn tuguni o ka kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye fɛɛrɛ ni dabali min bɛ sigi sen kan ka Kidali minɛ zen a bɛna kɛ gejegeje ye maa mafalenw ka fɔ la ani jateminɛlikɛlaw ka ko la u y'a jira ko diɲɛ yɛrɛ kɛlɛ yɛrɛ taa cogo bɛɛ lajɛlen na Mali sera ka baara min kɛ nin ye
farafina kɛlɛkɛ jamana ka dɔgɔ min bɛ se ka nin kunbɛn ka bɔ nin na ka tila ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka baaraw kɛ janfan barika bonyali u ma ɲinɛ o fana kɔ sabula ko nin tɛ kɛ fiyewu ni dɔw ma fɛn dɔw ban ko dɔw ma ni dɔw ma waleya dɔw kɛ nka bɛɛ lajɛlen na fala ye k'an k'an sigi min kan k'o ye k'a fɔ balakacu in ni maaw bɛ k'a fɔ ko aransema mɔgɔw nɔ don fala ye k'u ma min faamu i bɛ yeli kɛ ni min ye ne a tigi y'o minɛ la i bɛ yeli kɛ cogo di e n'i ka radaro ale n'a ka satellite kunun ko an yɛrɛ bɛna an da don o kuma na sini min ye gamu ye a ko waati min na ko gɛlɛyara kidali kɔnɔna fala ye ko maa dɔw k'u sigilen u bɛ k'ale yɛrɛ lajɛ jabaranin na satellite sanfɛ gɛlɛya in waati ko nin bɛɛ kan k'a to k'a yira na k'a fɔ ko min ye an ka baara in ye k'a kun ka gɛlɛ ni ala sɔnna a ma sini gamu ye lase min kɛ arajo mali la an na o da maaw tulo kan sini kɛlɛkɛcɛw halisa u b'u sɔn an ka marabolo fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ ni cɛsiri kunun ko juma u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ kilomɛtiri 9 ka taa jafara bɛ fanfɛla fan fɛ o wulikajɔ in senfɛ sa maa minnu tun ye minɛnw cɛ ka t'u dogo yaasa k'u bɛ tu kɔnɔna na min ye pankuru ye ale ye olu ka sokɔnɔ minɛn kɛ kɛnɛma minɛn ye fɛn fɛn tun b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen filenkolo ci k'a dakolon ci wulikajɔ filanan min fana kɛra o kɛra ina gumusakaw olu fɛ yen kilomɛtiri 92 min ye bɛri masuruna na landrover dɔ ni bamakɔ ni wale kabaw ta kun y'o ye o tun bɛ k'i kunna min ye timitarini kan o fana cira ka t'o bɔ k'o bin k'o filenkolo ci k'o dakolon ci min ye wulikajɔ sabanan ye kilomɛtiri 60 gawo masuruna na maramafɛn cɛjugu bamakɔ ni wale kabaw bolo o de taara fana pankuru ye wulikajɔ kɛ ani kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ duguma k'o ko bɛɛ lajɛlen fana bɔ baara la pewu nin baara minnu kɛlen filɛ nin ye o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u ye min fɔ wulikajɔ ni cɛsiri don o don ka dɔ fara sew kan o bɛ sen na o waati kelen fana na tuguni a yira k'a fɔ min ye mali wolomasiri tabaw ni irisiw ta ye gawo masuruna na bamaci jɛkulu dɔ n'a ka maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara kɛrɛfɛla la olu fana bɔra baara la pewu sabula a yira k'a fɔ ko jɛkulu man ɲi a n'a ka maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ka cɛdenw a ka cɛdon dulomanbaw olu bɛɛ lajɛlen sera ka taa sɔrɔ ten ka mugu kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen fa u n'u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen wulikajɔw ale ni ɲininiw tora senna fana bɛri fana n'a masuruna bi sɔgɔmada in na maa dɔw tun bɛ sa olu tun tɛ ka taa bugutufa dɔw sigi ka sigiyɔrɔ dɔ dilan u yɛrɛ ye u n'u ka pano solɛriw n'u ka motow fo ka taa se u bɛ dɔrɔgu k'u fari la ni pikiri biyɛn minnu ye bamakɔ ni wale kabaw ka jalaba n'u ka minɛn minnu tun bɛ yen o bɛɛ lajɛlen filenkolon cira k'o dakolon ci mali sɔrɔdasiw ale ni irisilakaw olu taw fɛ irisilakaw ka kalan minnu b'an fɛ yan n'olu bɛ k'an ka maaw kalan u ko ko tiɲɛ na ko kolon wasara armée a bɛ baara min na bi a bɛ cɛsiri min na bi olu bɛ ka kalan min k'u kunna ko a bɛ ka faamuya wa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka cɛdenw ye ko a bɛ ko ni kora fiyɛriw la irisilakaw ko ten faamu ni ɲɔgɔn dɔn faamu ni ɲɛta faamu ni ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲango kɛ k'olu yɛrɛ delila famana ka ni jamana sɔrɔdasiw ye faso kanu b'u la cogo min na wulikajɔ ni cɛsiri b'u la cogo min na k'u faso kumabɔ u b'u ni ka cogo min ko wa k'u y'a yira fana ko bamaci wale kababana don wo kɔnɔ bi olu na don olu nɔfɛ dugumana na kabi Sajo Kamara fatura u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri taba minnu kɔni ni irisilakaw bɛ ka baara kɛ don o don dɔwɛrɛ t'u da k'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen Sajo Kamara ye n'a ma ɲɛ min kɔ u ka sa ko Sajo sara cogo min ka kɛlɛkɛ marifa k'o to a bolo fala an ka jamana minisiri bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko la Ablaye Diop ale bataji bɔ kunun ko k'u y'a ye k'a fɔ min ye Arabi Saoudite olu ka kunnafonidila dɔ o nana yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Ibrahima Mustafa ye u ka lasigiden don Al Arabiya o télévision so tɔgɔ la ani Al Adati ko wa ko a nana Mali kɔnɔ cogo min Mali ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen k'a donna cogo min ani jɛkulu Bamako ni Bamakɔ kɛbaw ye y'a to a donna cogo min ko sariya ni baara minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ ko wa ko a y'olu sɔsɔ wa a ye kibaruya minnu fana di k'a bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye bi tiɲɛ fosi tɛ a la Ablaye Diop y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Arabi Saouditikaw ye u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u ye nin waleya min kɛ a ma bɛn anw ma bi a ma bɛn anw ma sini sabula sariya fɛn fɛn sigilen don kunnafonidi baara kɛcogo la ani journaliste baara kɛcogo la ko min ye maa kofɔlen ye k'a y'o bɛɛ sɔsɔ a donna jamana kɔnɔ a ma ɲininkali kɛ wa a taara yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la fana ka maaw ka baara kɛ ka tila ka lagosili ta ka se an ka jamana ma k'o man ɲi anw ni Arabi Saoudite ni ɲɔgɔn cɛ balimaya ni sinja ma ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamu bɛ ni ɲɔgɔn cɛ anu bɛ k'an bolo ɲɔgɔn ka baara kɛ cogo min na k'o man ka to nin waati in na olu ka so ka kunnafonidilaka ni ɲɔgɔnna ko kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma k'a ma diya an ka jamana ye bi a ma diya ye sini
wa min ye bataki ye a cira u ma k'a bila ka t'u ka lasigidenso la yaasa u bɛ se k'a dɔn cogo min na fana ko Mali ko an sigilen tɛ ten fala ye dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ a caman bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw ka wulikajɔ la k'a daminɛ mɛ kalo ale tile 11 na ka na se a tile 16 ma an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ marabolo caman na marabolo minnu fana kɔnɔna na sa a yɛrɛ k'a fɔ degun bɛ maaw la nin waati in na sabula n'o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw bɛ k'u timinanja seli labɛnni o baaraw fana bɛ senna dugudenw bolo wa a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba kɔnɔna na o kɔni ye tiɲɛ ye dɛ fulakɛ dɛsɛ ne ka bɔ ni saga ye moti hali bi de sira tɛ yen o korokaw dɛsɛlen don ka bangasi sugu ni baɲangara suguw sɔrɔ fala ye yɔrɔ kɔni a ko ma nɔgɔn kamiyɔnw jɔlen don an bɛ dugawu kɛ sa opération ba min bɛ ka labɛn ala k'a to u bɛɛ ka Bamakɔ sɔrɔ a n'u ka feerekɛyɔrɔw sɔrɔ yanni waati kofɔlen cɛ ale ni Kayi sira bɛɛ lajɛlen baara minnu fɔra a bɛ ka ci mɛn i n'a fɔ an bɛ k'a laɲini cogo min wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔgɔkun kɔnɔna na fala ye u ye bataki caman ci dɔgɔkun in kɔnɔ Bamanciwale ɲugawalekɛbaw kɔni gosira kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sibikaw fɛ yen Kenibawule n'o ye kungokolo fandanbada dɔ ye o kɔnɔna na ka taa se dandugukaw ma Motikaw fɛ yen Kɛɲɛka fɛ min ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fana farala yɔrɔ min ta ka sa o ye Jijeni ye Jijeni min na Bamanciwale ɲugawalekɛbaw kɔni ka dogoyɔrɔ 3 tun bɛ yen Bamanciwalekɛba maa 20 o de bɔnɛna nin na moto ale ni mobili min bɛ n'o ye pick-up ye o 5 k'o filenkolon ci k'o daakolon ci ka wulikajɔ fana kɛ Jafara bɛ ni Gawo ni Ber ani Gusumakaw olu fɛ yaasa ka se ka Bamanciwale ɲugawalekɛbaw k'olu bɔ baara la o wulikajɔ kelen kɔnɔna na dɔgɔkun in kɔnɔna na fana fala ye armée ale ye Jafara bɛ kaw bɔ jɔnjuru la pewu olu min tɛ se ka bɔ tɛ se ka taa yɔrɔ si waati jan balo sera ka don Jafara bɛ kaw olu fana fɛ yen o kɛra tare ye min ye armée ye a kelen tɛ baara in na fala ye wa an dɔw fɛ ani AES wolomasiri tabaw bɛ o baara kɛ dɔw yɔrɔ dɔw la ale ni Irisilakaw ka kɔri africain mɔgɔw b'o baaraw kɛ o wulikajɔ dɔw sera Mali ni Algérie Mali ni Niger dancɛ la fala ye labɛnsangakaw fɛ yen kɛlɛdagatigi n'o Ibrahima Samasa ye ale yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka bɔ Gawo ka taa o yɔrɔ lajɛ min ye nɛgɛlakaw fɛ yen Soribugukaw fɛ yen Agɛlɛku kɔnɔna na wulikajɔ kɛra nin bɛɛ lajɛlen na armée a n'a dɛmɛjɛkulu fɛ k'a yira sa k'a fɔ min ye dɔgɔkun in kɔnɔna dusukasi min kɛra fala ye o ye k'a fɔ mobili dɔw jenina min ye baganta mobiliw ye min ye balota mobiliw ye Segu ale sira ni Sikaso sira la mobiliw dɔw fana jenina ye kosɛbɛ nka waati kelen min ye armée ale kɔni bɛ ka se ka taji ta ka don ni a ye jamana in kɔnɔna na dɔgɔkun 2 in kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ sa citerne ba 14 ɲɔgɔnko o de donna o de sera ka don an ka jamana kɔnɔ dusukasi fana kɛra dogofirikaw fɛ yen ɲɔnɔ marabolo la duguden 6 olu tora bingali senfɛ alamisa tɛmɛnen min ye wulikajɔ kɛra armée yɛrɛ fɛ basigi bɛ se ka na cogo min na dɛmɛ CICR n'o ye Croix Rouge International ale ko k'ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali dɔgɔtɔrɔso dɔw ma Bamako b'o la Kati Moti ani Gawo taji fana u y'o di yaasa dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ se ka baara kɛ cogo min na min ye Mali yɛrɛ gouvernement ale yɛrɛ fana ma to kɔ dɛmɛko ta na sira fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fala ye ministre colonel major Assa Bajalo kɛnɛya ministre ale ni bɛn ni kɛnɛya ministre n'o ye Ismaël Wage olu bɛɛ lajɛlen taara baɲangarakaw fɛ yen min ye balo ale tɔni 50 dira sefa wari miliyɔn 20 ka kɛ ni kori ale ni dukɔnbɔ bingali ye o bingali kelen kɛra waati min fana o dugusajɛ min ye Bamanci jɛkulu ye o tun b'a fɛ ka 5 don fiɲɛ na k'u kunda dugu wɛrɛw kan Mali wolomasiri tabaw olu ni dɔngɔnɔw ka donsow olu sera ka wuli ka jɔ kɛ ka dan siri nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na fala nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kalanko o labɛnw bɛ sen na n'o ye san laban ɲɔgɔndanw ye wa seli fana labɛnw bɛ sen na o la sa Burɛmukaw fɛ yen sebabiribiri min bɛ kɛ dɛfu ɲɛ fala ye o baaraw kɛra olu fɛ yen Kayikaw fana fɛ yen san laban baara in kɛra Bamako yɛrɛ kɔnɔna na minisiri ale kalan bolofara bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan école karamɔgɔw ye layidu ta ko ɲinan ta in ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na a jɛkulu caman bɛ yen u tun kan ka baara bila kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na fala ye nka u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ka kɛ ni jamana bɛ taabolo min na bi o bɛ se ka nɔgɔya cogo min kunnafonidilaw minisiri fana y'olu fara ɲɔgɔn kan n'o y'an yɛrɛ ka minisiri ye k'a fɔ an ɲɛna k'an k'an janto an yɛrɛ la baara minnu n'an bɛ k'o kɛ nin waati ninnu na an bɛ ka kibaruya minnu di an bɛ ka laseli minnu kɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin Mali dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen kan n'o ye Alhamdu Agi Iliyani ye ka taa fara sa AES jamanaw kan fala ye bolodi ɲɔgɔnma fana hukumu kɔnɔna na Kasa Sankaw fɛ yen Mali minisiri min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔko kunna ale ni an ka minisiri dɔw bɛ taama la olu fɛ yen sɔrɔko ta nasira fɛ sirako ta nasira fɛ ani bolimafɛnko ta nasira fɛ ani kalanko ka taa se kunnafonidiko ma ni Ala sɔnna ma sini an na ji da o kuma sɛnɛ kan
ni waati na fɛn min bɛ ni bɛɛ ɲɛsinnen don ma fala ye o ye saliba ye an n'a tɔ tora dɔgɔkun kelen k'a fɔ bi tɛna tɔ kɛ tile 10 ye sa wa o tɛ tile 10 in bɛɛ ɲɛsinnen don fɛn min ma o ye saga ye saga de bɛ k'a daminɛ fala ye min ye sefa wari 20,000 ka taa se 80,000 ma o la sa saga feerelaw u ye saga sɔrɔ degun min kɔnɔna na saga yɛrɛ nali Bamako saga tali anu bɛ tɛmɛ pɔsu minnu na u m'o dogo maa si la u y'a yira sa k'a fɔ k'o fana ko gɛlɛya bɛ yen nka nin bɛɛ la fala ye bɛɛ lajɛlen da bɛnnen don gɛlɛya kelen min ma bi Mali kɔnɔ o ye tajiko ye taji bɛ ka don duguba caman kɔnɔna na taji tɛ ka se ka sɔrɔ an balimamuso dɔ y'a wele ka bɔ Segu a bɛ ka kasi de a ko ale ka sara bɛɛ a bɛ ka don taji la n'i taara essence na i bɛ taji y'u bolo nka u tɛ se k'a feere mɔgɔw ma kulu bɛ welewelema da kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ u ka taa Segu ta in sɛgɛsɛgɛ Segu ta bɔra tulonkɛ la olu yɛrɛ bolo Segu ta dama tɛmɛna olu yɛrɛ bolo Segu ta kan ka ɲɛɲini sabula min bɛ Segu olu yɛrɛ t'a dɔn u b'a fɔ lakali cogo min na n'i taara i dama kasi a fɔ k'i kana ni daluya ye daluya sɔrɔ man di e dun ɲɛ bɛ degun na bɛɛ ɲɛ bɛ degun na maa minnu bɛ minɛ olu bɛ kɛ cogo min Bamako yɛrɛ kɔnɔna yan bi fala ye min ye DGCC ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛ ka wulikajɔw kɛ ko maa minnu mana ye ko k'a kofɔ u ye nka o bɛɛ n'a ta taji tɛ ka sɔrɔ nin y'a kalo 3 ye station dɔ bɛ olu ma gasoil feere baara tun bɛ kɛ cogo min kɔrɔlen bɛɛ tun bɛ min dɔn o ye ka na ni citerne ye k'a kɛ dingɛ kɔnɔ bɛɛ ɲɛna a bɛ feere munna o bɔra a la munna bi bɛɛ b'a dɔn ko taji bɛ ka feere sɔngɔ jugu la an ka jamana kɔnɔ munna a tɛ se ka ban an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na sabula hali bagantigiw ko an ma fala ye siralajɔ in yɛrɛ tɛ kojugu ye koyi mobili nacogo tɛ ko nka taji de tɛ yen wa fɛn dɔ fana bɛ ye fala ye o degunba bɛ boli bolifɛntigiw kan bi minnu bɛ taa an ka jamana kɔnɔna na i kɛra Koro tala ye o i kɛra Segu tala ye o i kɛra Ɲɔnɔ tala ye o f'i ka taji donni i kun yan de ka taa n'a ye yaasa i bɛ se ka segin cogo min o fana taatɔ finitigiw b'u kangara o fana na o fana ye faamuyabaliya ye u ka sɛbɛn sigi o ko fana na min b'a yira k'a fɔ i ye taji ta i ye transporteur de ye n'i sera i b'a k'a kɔnɔ ka na n'a ye sabula n'e taara ni mɔgɔw ye e y'u ta ka taa n'u ye e segintɔ i bɛ segin cogo di ni taji t'i bolo u ko k'o bɛɛ bɛ ka taa di terroriste ma an ko u k'a lajɛ u n'u ka ɲɛmaaw ka sigi ka kuma maa minnu bɛ doniba ta kɛ u bɛ mɔgɔ ta kɛ fala ye n'u ni taji ma taa wa olu fana bɛ tila ka wari minɛ olu fana na tuguni taji sarali ko la c'est pourquoi an ko taji ko in seli ɲɔgɔnla yɛrɛ tɛ dɛ taji ko in yɛrɛ de ko gɛlɛya ye nka yaasa ka se ka saga ko nɔgɔya fala ye n'Ala sɔnna a ma ko saga feereli kɛrɛnkɛrɛnnen jamana ɲɛmaaw bɛ min sigi san o san k'o fana bɛna sigi sen kan nin kalo in tile 20 min ye baara in ye a bɛ to senna fo kalo tile 27 o tɛ seli don yɛrɛ sa wa sɔngɔ b'a daminɛ 15,000 la ka taa se 35,000 ma ala kumabaw ko o y'o ye an t'a to a ka se Bamako yan fɔlɔ n'a bɛ san dɛ ka ban a feere yɔrɔ ka ca Bamako dɛ fala ye dɔ bɛ Sogonikɔ an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan Saba terrain b'a la Real terrain kɔrɔ b'a la Bajalan na Tomɔrɔbugukaw n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na commune 2 mɔgɔw feere yɔrɔ dɔ b'olu fana ka fan fɛ anw yɛrɛ ka Badilabugu commune 5 la Torokɔrɔbugu Sulemani Mori tɔgɔla terrain Dulati terrain min bɛ mairie yɛrɛ kɛrɛfɛ feere bɛna na kɛ nka nin fana bɛɛ la an y'a ye k'a fɔ saga bɛ ka na dɔɔni dɔɔni parce que tile fila in na an bɛ ka sagatigiw ye dɔɔni dɔɔni carré kun na an bɛ dugawu kɛ ala ka o taa ɲɛ ala ka seli timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma fala ye Bamako gouverneur Kulukoro gouverneur min ye Kati préfet ye ko min ye camion bɛnniw ye olu ka bolili bɛ daminɛ bɛ jɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 ma fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni lakanako ta nasira ye o la sago kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka nin fɛn ninnu bato n'an bɔra an bɛ taa makankaw fɛ yen an ka hijitalaw ka Madina sigi bɛ ka nɔgɔya kosɛbɛ min ye Ibrahim Jawara ye ale kɔni sera Makan fala ye u ye baaraw daminɛ Makan a ko bɛ cogo min an ka Ibrahim Jawara sɔrɔ makankaw fɛ a ka ɲɛfɔli k'an y'o la. An balimaw assalamu alaikum bi ye samedi ye le 16 mai 2026 ni ye anw ye Makan alhamdulilahi Madina sigi ni y'o bantɔ ye ka d'a ka gouvernement ka vol 1 vol 2 vol 3 vol 4 a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Makan a tɔ ye vol 2 ye 5 ani 6 o la an fana an ka minɛnw cɛ ka yɛlɛma Makan an balima silamɛw an selen Makan bi samedi doyaba in na sa an ka ni hôtel ba in an bɛna a présenter aw la hôtel in tɔgɔ ye Funduk
Jadul Khalil o ye arabukan an balimaw ni hôtel ba in i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na Mali ka darapoba o de b'a fan bɛɛ fɛ cogoya min na bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye gouvernement ka hôtel ye an balimaw hôtel in kɔnɔna aw ɲɛ b'a la cogo min na alhamdulilahi wasa dan don salon belebele maw sous commission hébergement minnu chargelen bɛ ka yiridenw bisimila hôtel kɔnɔ ka chambre d'u ma olu ye maaw ye u tɛ ye nka u bɛ baara min kɛ an balimaw baaraba don hiji kɔnɔ su ani tile u bɛ baara la ka tilew labɛn ka chambre labɛn cogoya min na hijidenw u ka se ka bisimila kɔnɔ an balimaw. Bari k'a kɛ sisan ka mɔgɔkɔrɔbaw dama bila chambre kɔnɔ a mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen u tɛ chambre kɔnɔ da yɛlɛn cogo ɲɛgɛn utiliser cogo a caman bɛ yen olu ma deli o la donc an b'u ni jeunes bila minnu b'olu ɲɛdɔn pour que u bɛ se ka baara nɔgɔya mɔgɔkɔrɔbaw ma cogoya min na an bɛ mɔgɔkɔrɔbaw ni jeunes mélanger ɲɔgɔn na chambre kɔnɔ. Ka d'a kan mɔgɔw sɛgɛnnen min na an balimaw bɛɛ b'a fɛ ka yɛlɛn ka t'i ka chambre kɔnɔ a kuma ka ca nka maa minnu don u bɛ sabali mɔgɔw kɔ ka bɛɛ ka chambre yirila alhamdulillah sous commission hébergement Sanusi Tarawele n'a ka jama an b'aw fo ni ka waliman dɔn. Chambre kɔnɔ an bɛ jamu lajɛ minnu ni minnu ye sinankɔmaw ye ka ca ala fɛ an b'olu fɛnɛ dɔw mélanger ɲɔgɔn na bari ko bɛ cogo min na yan a ko tension pour que ka tension yɛrɛ jigin chambre kɔnɔ bari mɔgɔ dɔw delilen don kelenna dali la mɔgɔ 2 dɔrɔn chambre kɔnɔ bɔ yan mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 bɛ chambre dɔ kɔnɔ pour que ka tension baisser an bɛ sinankɔmaw fɛnɛ mélanger ɲɔgɔn na chambre kɔnɔ voilà. An balimaw nin waati na magasa hijidenw u bɛ taa ni ka segin na Alkaba ni hôtel cɛ ka t'u ka seli kan alhamdulilahi rabil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ dɔw fana b'a la k'u labɛn ka taa IMOA kɛ u faw ye dɔw bɛ IMOA k'u baw ye dɔw bɛ IMOA k'u somɔgɔw y'an balima silamɛw o bɛɛ de bɛ kɛ nin waati in kɔnɔ fo ka taa se seliba kalo tile 8 ma an bɛ sɔrɔ ka hiji daminɛ an balima silamɛw. Ala ka nɔgɔya Ala ka jamana kolo suma Ala ka dɛmɛ Ala k'u fanga se Ala ka jamana in basigi ya rabbal alamin an bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala ka Mali tanga Ala ka Mali kisi Ala ka Mali kɔrɔta Ala ka jugu ninnu dɛsɛ Ala k'u fanga ban Ala ye min kɛ Aburahata n'a ka jamakulu la tuma na n'u y'u ɲɛsin Alikaba ma k'u bɛ taa ci Ala k'o da jugu ninnu kan u sigilen k'u bɛɛ halaki ya rabbi an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'o kan ye an bɛ lahɔrɔma dugu min na an bɛ lahɔrɔma yɔrɔ min na Ala k'o kan ye rasulu kanu kosɔn sɔli ala nabi an bɛ ministre fo ka barika da u ye initiative min ta ne ta surtout les veuves surasiw ka muso donc vraiment an b'u fo ko c'est-à-dire dans tout foli la quoi an bɛ dugawu min kɛ Ala k'an ka jamana suma Ala kana se jugu ka s'anw na fesi. Ayiwa alhamdulillah an balima silamɛ an b'aw fo ni ka waliman dɔn an ye min sɔrɔ sa ka d'aw ma bi o de ye nin an ka nin hôtel ba in na Maka an bɛ dugawu dɔn ya rabi an ka giden tɔw Ala k'u bɛɛ sa inshallahu aw ni ce aw ni baraji Ibrahim Jawa ka bɔ Maka wasalamu alaikum. Vraiment marakakɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn baara ale kɛcogo ɲuman ani ka faso kanu ani ka baara yɛrɛ kanuni ani taara baara min kama k'i ɲɛsin a ma an b'i fo o la kosɛbɛ i Jawara Ala ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ka hijiden bɛɛ lajɛlen ɲuman segi fala hiji n'an bɔra ale kɛnɛ kan an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Mali tɔgɔla wala n'an b'a fɔ ma ko Coupe du Mali o ta ko 65nan ɲɛbila balontanw bɛ sen na kununko Mamadu Konate tɔgɔla ndulati kɛnɛ kan Tomɔrɔbugukaw fɛ yen min ye Esad Malien ye ale buruna miniti 120 kɔfɛ Esadi ale ni FC Jara tun bɛ ɲɔgɔn na a banna fu ni fu la u taara penalty ta na n'o ye Ngɔyin ye Esadi mɔgɔw sen ma ja kosɛbɛ fala ye 5 ka taa Jara fan fɛ 4 Esadi ka maa kelen o ye penalty jɛ wa sisan fana Joliba ni Real bɛ ɲɔgɔn na ni min ye se sɔrɔ o la o fana bɛ taa final la n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an n'o jaabi di nka nin waati min na an bɛ ka kumaw fɛ dolata in bɛ fu ani fu la Joliba ale ni AS Real ni ɲɔgɔn cɛ fala ni équipe fila mun talen filɛ nin final la olu bɛ Mali jɔyɔrɔ fa coupe CAF la san wɛrɛ maa min mana kɛ champion ye o bɛ taa Ligue des champions na Stade kɔni y'a yɛrɛ kungo gɛlɛya parce que Stade ale tɛ championnat premier ye a perdira nin fana na donc n'a ma farati n'a ma kɛ champion ye san wɛrɛ a ti bɔ ɔhɔ an b'an ka baabu kun cɛ ni min ye o man di Sekɔrɔ dugutigi n'o ye Kɔkɛjɛ Kulubali ye fala ye Ala ale ka kalifa minɛ a la kununko Sekɔrɔkaw fɛ yen min ye Kɔkɛjɛ ye ale tun ye dugutigi ye Sekɔrɔ ntɛnɛn na baabu a yirala sa k'a fɔ maakɔrɔ min don
Bitomblo o ɲɛmaya de b'ale bolo min ye sekɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ta sibila kɛ ka ɲɛsin kɔkɛjɛ ma janaja o kɛra bi sebugukaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a yɛrɛ dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ min Ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala ko nɔgɔya Ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ wa an b'a fɔ sa ko nin fana bɛ dan sigi a ka wulada in na kibaruya la n'o ye dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya ye a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnn'a ma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa